alakira Muhammadu alakira Mamadu nyomada alakira Muhammadu alakira Mamadu nyomada alakira Urufeno anga dadalo bamana ani anga fata na tayo to be de mamene dengue depuis de muso fitini fokana akorobaya fo asire ko furi wasa dengue rete dula te de mara ko to miniti labana kono to to ko ngire musigi wulete kana muso ta ka dimo ka adola muso te ka esa banai yalma ko ne e bana ko de to ina ko ko ka tala de ka wala mati ika. Bon, fɔlɔ ko dɔw kun bɛ se ka kɛ sisan o gɛlɛyara dɔɔni. Fɔlɔ i bɛ cɛ di muso di cɛ ma ka cɛ di muso ma ka sɔrɔ u ti ɲɔgɔn dɔn u ma deli ka ɲɔgɔn ye ni kɔɲɔ yɛrɛ selen tɛ. O kun bɛ kɛ. Ɲɔgɔn zama kun t'o la parce que o y'a sɔrɔ mara ka ɲi. O y'a sɔrɔ kodɔn ma développer ka se an filɛ yɔrɔ min na. Mais bi die bi min dɔn a fa t'a dɔn a ba t'a dɔn o la sariya bi baara kɛ hakili nɔfɛ fana o la sariya b'a ɲini o ye kabini yɔrɔ jan ye denmusonin n'i b'a di cɛ min ma o ka fɔ a ye a k'o dɔn c'est à dire k'a dɔn ne cɛ ye karisa de ye a b'a ɲininka i b'a fɛ wa figutigiw ka sira ka jango Imam Malik ko ni denmusonin y'a da de n'a ma kuma k'o kɔrɔ y'a b'a fɛ n'a ma kuma k'o kɔrɔ y'a b'a fɛ parce que n'a t'a fɛ a hujunnen b'a fɔ n tɛ nin fɛ nka n'a y'a da de ten a ma fɛn fɔ a ko a fɔ dɛ i bɛna di Maka Daramani ma dɛ ale bɛ Maka Daramani dɔn ka kɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ka sira kan ye u bɛ sugu jɔ ɲɔgɔn kan ayiwa u bɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn o tuma na ko i bɛna di Maka Daramani ma ko ni muso y'a da de figutigiw ko ten jango Imam Malik ka sira kan ko jɛngɛra ko o y'a npogotigi sɔnnen ye o ye npogotigi n'a y'a da de dɔrɔn k'o kɔrɔ y'a b'a fɛ o tuma na a b'o d'o ma nka sa bi an tɛmɛna o yɔrɔ kan sa dɛ mana n'i ma ɲɛ i bɛ furu kɛ den wele a bɛ di cɛ min ma i k'o jira a la a k'a ye a ɲɛ na i k'a ka diɲɛ ɲini n'a ko a b'a fɛ kana wajibiya a kana denw wajibiya furu la a man ɲi kana denkɛ wajibiya ka muso d'a ma kana denmuso wajibiya k'a di cɛ ma fo n'a sɔrɔla denmuso min tɛ se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ ni bangebaa ka kan k'o dɛmɛ o fana bɛ yen denmuso dɔw bɛ yen i yɛrɛ b'a ka faamu hakɛ dɔn ni nin tora a yɛrɛ bolo a bɛ min ta o tɛ kɛ ala sago ye o tɛ kɛ aw sago ye o tuma na a y'a dɛmɛ o la a bɛ se k'a dɛmɛ k'a bagabaga k'a di cɛ ma a yɛrɛ hakili la a ka lafiya ni hɛrɛ bɛna sɔrɔ min bolo ni ala sɔnna o bɛ bɛn n'a bɔra o la denmuso sariya ye ɲinini min kɛ a kana wajibiya surutuw de b'a la a kana wajibiya a ko a tɛ nin fɛ mɛ a dun sera furu ye a yɛrɛ dun dalen t'a la parce que a bɛ bɔ o tuma na n denmuso n'i ko ne ye min jira n'i t'o fɛ na n'i ta ye ɲɔ tɛ i bɛ di nin ma o ye wulibali ye dɛ i tɛ ne ta fɛ o tuma na i ta jira dɛ n bɛ fɛ k'a f'i ye bangebaaw k'a dɔn den tɛ diyagoya furu la jango denkɛ parce que yɔrɔ dɔ de b'a la fo an k'a faamu an tɛmɛna kɔrɔlen ninnu kan kɔrɔlen mara kun ka ɲi kojugu de mara de kun ka ɲi denmuso b'i wolo fo ka taa s'a furu dɔw ma bilahi a t'a dɔn cɛ ye min ye a kelen kelenw bɛ yen hali bi cɛ denkɛ b'i wolo ka kɛ kamalen ye san 25 bilahi a t'a dɔn fiyewu mɔgɔ bɛ gɛrɛ muso la cogo min na a t'a dɔn mara kun bɛ ten de o de la mayamagaw nana mayamaga bɛ muso bolo cogo min na mayamaga bɛ cɛ yɛrɛ bolo ten
anw fɛ fɔlɔ maɲamaga ye fila de ye muso ka maɲamaga bɛ yen cɛ filanden dɔw bɛ yen i yɛrɛ filan dɔw i n'a fɔ anw fɛ an b'a fɔ ko jɔnw sisan an b'a fɔ ko woloso o wolosoden dɔ min bɛ ko kalama o dɔ bɛ da cɛ kan muso ta ye musokɔrɔba dɔ ye o bɛ muso dege kow kɛcogo la n'i donna so kɔnɔ i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan musokɔrɔba in bɛ denmuso in dege o la o de ye maɲamaga ye bɔn cɛ in fana ye mɔgɔ kura de ye o tuma na cɛ dɔ in n'o ye woloso ye o bi cɛ la faamu i kan k'a kɛ cogo minnu na la ilaha illallah n tɛ yɛlɛ ko ye maɲamaga ko in bɛ senna bilen a ma dabila sa fo n'a kɛra laada latile dama ye sa kɛ maɲamaga k'a fɔ ko a b'a fɔ a ka kɔɲɔmuso ye a kɛ tan kɔɲɔmuso ti modèle 100 fɔ a ye a ma min mɛn ka kɔrɔ han kumana n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est-à-dire yɛlɛmɛ de kɛra mara tiɲɛna la ilaha illallah mara tiɲɛna an karamɔgɔ mara tiɲɛna an bɛɛ ɲɛna fana walahara an bɛ ɲininka dɛ kira ko denbaya tigi si tɛ siratu tigɛ fo ala k'i jɔ k'i ɲininka denbaya mara cogo la a y'a janto nin kuma ninnu na dɛ a bɛ tiɲɛni kɛ lahara mara tiɲɛna an tɛna an jɔ o kan an b'a fɔ a kana denw jagoya ka di ɲɔgɔn ma n'i ye den jagoya sariya bɛ den bolo a k'a fɔ ko munna furu ye fɛnba de ye min kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ cɛ ni muso cɛ lahara a ka gɛlɛn kojugu o tuma na a to i den ka di cɛ ma a bɛ min fɛ tara ka ɲɛnamaya n'a lafiya yan'a ka se ala ma a to i denkɛ ka muso furu a bɛ min fɛ amana de don furu ye danaya de ye n'i ye maa jagoya ka fɛn d'a ma a tɛ min fɛ n'a y'i bonya kɔlɔsi n'a y'a fɛn ta a ni t'a fɛ a b'a to ɲɔgɔn kanu tɛ forcer fɛn saba bɛ yen o bɛ n'a yɛrɛ ma de ye sans rendez-vous fɛn saba bɛ yen olu tɛ rendez-vous ta kanu mɔgɔ niyɔrɔ ani saya ninnu saba tɛ rendez-vous ta ne bɛ nin fɛ o kɔni bɛ cun de wa i b'o de fɛ dɛ o tɛ rendez-vous d'i ma i b'a tɛmɛ dɔ ye dɔrɔn ka k'a fɛ nin yɔrɔ i t'a dɔn i b'a sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ taa bali la ye fo i bɛ kabakoya cɛpɔr an balimamuso dɔ bɛ yen anisaru cɛsirilenba ɲɔnɔ ni muso in mɔgɔ min don a cɛsirilen don a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ nisɔndiya de surɔ a m'a fɔ n kunkolo b'i dimi foyi bɛ na ka keleku ten dɔrɔn ka taa surɔ yan masa tangara surɔ i kɔrɔ saya bi ta de baghtatan wa an bɛɛ b'an kun fɛ tan fana amin o de la labɛn ka ɲi labɛn ka ɲi dɛ ninnu tɛ rendez-vous ta kumana a b'a janto la furu ye amana ye cɛ bi muso mara muso bi cɛ mara fɛn fila min bi ɲɔgɔn mara n'u tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ bi dɔ tɔɲɔ
lahara ala t'a to ye dɛ a bɛ juger wa u ka ɲɛnɛmaya bi sɛgɛn yan u bɛ degun fo ka taa se ala ma o man ɲi n'ala ma fari i den kan a bɛ muso wɛrɛ furu walima a bɛ kɛ tulonkɛla ye o tuma na bangebaaw a kana denw forcer furu la. an balimamuso dɔ ko ale cɛ kɔni bada ale ka sugudon waati ye salatu bilalen kɔfɛla de ye k'ale y'a faamu ko karisa e ka nin sugudon ɛri ye ne ma nin faamu dɛ k'a ko ye k'i bɔ yan ne delila ka mɛn ale ka kasiri la ko sugudon ko salatu bilalen kɔ ko sugudon tɛ se ka kɛ k'ale ko a ma k'ale ma deli k'o mɛn k'i ka kuma ale cɛ fɛ cɛ cɛ na ni sugudon waati tɔw ka don waati min k'a ka don waati ko de ka d'ale ye. a k'a fɔ a k'a don waati kɛ o de ka ɲi tɔw b'a dun waati min na o de ka ɲi bɔn salatu dɔw bɛ bila an karamɔgɔ k'a dibi to ne hakili la o sabatilen don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ a kana malasa ni karisa ka salatu bila k'a ye o bɛ salatu bila dibi la ni karisa de y'a bila o b'a sɔrɔ a bila kuma sera mana an bɛ min fɔ dɔrɔn ni salatu bilala silamɛ ka kan k'i janto i da la o kuma ni sunko b'i kɔnɔ salatu yɛrɛ man ka bila o sun dankumaw de bɛ yen bɛɛ n'a ka ɛri don waati kɛrɛnkɛrɛnlen t'o la i bɛ waati min na o mana waati min d'i ma ko suguru b'i dan yan hakili la o de y'a dan yɔrɔ ye ne hakili la bi diɲɛ développera suguri bi ban tuma minnu na a bɛɛ bi fɔ arajow la a papiyew bi di mɔgɔw ma ɲɔgɔn sama t'o la bilen ɲagalen ta ani wɔɔrɔnan ko a b'i bɛn i k'i ka bagan feere walima k'a faga ka bɔ jɛ la sabu ka da kan o ka sɔrɔ ko tere b'a la ko bagan ka tere ko silamɛya ka di a yɔrɔ ma. bɔn tereko anw ti tereko ɲɛdɔn mɛ tereko kɔni an b'a dɔn kɔni a na ye ɲan ma parce que kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko ni tere b'i ye a ye fɛn damadɔ fɔ ko tere bɛ se ka ye olu de la o tuma na ni kira yɛrɛ ko ten kisi nɛɛma b'a ma sɔsɔli t'o la bilen. A ko n'a b'i ye a kan ka ye minnu na a y'o fɔ tuma na a kan ka ye min na n'o fɔra ka ban o b'a yeli a bɛ yen o b'o sabati bɛ ni i ka bagan n'a fɔra tere b'a la ni bagan dunda tɛ i k'a feere e m'a san de ye n'i y'a san ni dɔ ko tere b'a la dɔ ka tere ma ye dɔ ka tere da ye koyi dɔ ka tere ma ye dɔ ka tere da ye dɛ dɔ nana fɔ ne so dɔ b'a bolo k'u ko tere b'a la ne ko a kana di ne ma a bɛ ne ka foro kɔnɔ a san 7 ye nin i y'a dɔn dɔ ka tere ma ye dɔ ka tere da ye a ka ca san 7 yɛrɛ ye a bɛ ne ka foro kɔnɔ ye so ma sa foyi t'a la ne yɛrɛ ma sa fɔlɔ y'a dɔn ɲininkali ta ani wolonfilanan an balimamuso dɔ ko tiɲɛ na ko ale na sinamuso cɛ bilama ko gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ gɛlɛya sera kisa la ko a delila ka ale bɔgɔ siɲɛ dɔ la ka bɔ ka bin k'i bolo to a wɔla ko fo mɔgɔ wɛrɛ nana ka ale bɔ sa la o la mɔgɔw ko sisan walima ale y'a ɲin'a fɛ ko ani cɛ yɛrɛ somɔgɔw o tuma na i tɛ yɔrɔ ɲini i ka muso in bila ye wa pour que a ka kisi ka bɔ sinamuso in tɔgɔ ma ko cɛtɔgɔ ko pɛtu ko n'a b'i sigi a k'i sigi la n'a t'i sigi o tuma na ale tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan wa cɛ min tɛ mɔgɔ sigilen i bɛ mun fɔ ale cɛ ladilikan na ale bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min. oui bɔn a ka sabali dɔrɔn i ka sabali n'i yɛrɛ y'a dɔn i fanga tɛ se a la i bɛ ala minɛ ka i muɲu i yɛrɛ kan dasagona fana n'a ye dan sago n'a sera yɔrɔ dɔrɔn n'a ma dan ye ala bɛ ko dɔ k'a la koyi o wulibali ye ne ti s'a ma fiyewu f'a bɛ bin i kan de ni i sabalila ka muɲu n'a ye min k'i la e k'a to ten bani n'a ma dabila a b'a ye nka sariya kɔnɔna cɛ ni furu sera o yɔrɔ ma cɛ ka kan k'u bɔ ɲɔgɔn kan sariya b'o de wajibiya cɛ kan jagoya bilen yɛrɛ la walima a ka dɔ bila sariya si tɛ jɛn n'a ye ka musow furu ka bila yɔrɔ la u bɛ taa baara ta yɔrɔ min na ka ɲɔgɔn jogin sariya la cɛ o cɛ mana o kɛ jurumu o jurumu mana sɔrɔ o la e de b'a ta
muso fila furu tɛ haramu ye nga a ma fɔ ko k'u fara ɲɔgɔn kan ni minnu ti ɲɛ sigi la fiyewu olu bɔ ɲɔgɔn kan o de bi wajibiya cɛ ka sariya bolo ala sago sago ngari ta ani sekina ni amara muso dɔ fɛnɛ ko ale cɛ fatura ala ka hinɛ ani siransi bɛɛ lajɛlen na o cɛ dɔgɔkɛ ko a tɛ ale fɛ wa a ma d'aw ma a laban kan o gɛlɛn tigɛ ko cɛ o cɛ donna fɛn dɔ fɛ ne kɔrɔkɛ ka so la ko k'o sa o t'a fila a t'ale ta wa mara t'ale ta yalɔ k'i bi mun fɔ ale ɲɔgɔnkɛ nin kalanbila in na. oui bon nin b'an fɛ yan kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la sariya la n'i ye muso furu i fatura i ye muso bila yɔrɔ min na a bɛ yen a dun ma tɛmɛ furu ye yɔrɔ bɛɛ n'a sigi kan don diɲɛ bɛ muso bolo a ka furu mais sariya tɛ se ka diɲɛ wajibiya kan a ka ye cɛ ka du kɔnɔ sariya tɛ se k'o wajibiya mais furu kɔni diɲɛ bɛ muso bolo a ka furu sariya la n'i furula min y'i furu i bɛ t'o de ka so parce que min kun y'i furu i b'o de ka so o sara sisan n'i ma ɲɛ i bɛ furu sariya jɛnen don n'o ye n'i ma jɛ furu kɔ i bɛ furu de mais i bɛ du min kɔnɔ i furula ka na ye ni cɛ wɛrɛ y'i furu fana i kan ka to o ka so mais an fɛ yan ka muso furu ka n'a fɛ yen o fana man ka kɛ baasi ye sabu muso yɛrɛ niyɔrɔ bɛɛ tiɲɛna so la nka ni du jate minɛna e ka kan e yɛrɛ cɛ man kan k'a fɔ i bɛ muso furu ka n'o ka so n'i yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye a du b'a dan ma quoi du dɔw bɛ yen e yɛrɛ man ka taa ye a to i muso k'i sɔrɔ i yɛrɛ ka yɔrɔ la o cɛ ka ɲi e nali ye du dɔw kɔnɔ muso nɔfɛ o dɔw cɛ man ɲi o dɔw cɛ man ɲi mais sariya la ne ma baasi y'a la ni bɛn kɛra a kan ni bɛn kɛra a kan ne ma baasi y'a la ni bɛn kɛra a kan nka min kɔni cɛ ka ɲi n'i ye muso furu a ka ye i yɛrɛ ka yɔrɔ la o ka fisa i nali ye du dɔw kɔnɔ ala sago sago ala k'i sara ɲininkali tan ani kɔnɔntɔnnan nin ye muso dɔ k'ale cɛ y'a haramu pere nka den caman bɛ ale ni cɛ in cɛ ale kɔni ma se ka bɔ so kɔnɔ sabula bange caman bɛ ɲɔgɔn cɛ cɛ laban k'a gɛlɛya ma wa ne ye haramu dɛ wa ni ala y'a kɛ ni fatulen ye hali filiya i kana don a la ne tɔgɔ la muso de bɛ dɛmɛli kɛ sa yalima ko ale filɛ k'u sigi na du kɔnɔ yen ko ale jalaki walima ale ma jalaki sariya ka yiri la. bon furu sali ni bɔ du kɔnɔ olu tɛ kuma siya kelen fana ye o furu de nana n'a ye du kɔnɔ mais a fana kɛra duden dɔ ye sa o furu bɛ se ka sa cɛ ni muso cɛ ka muso to du kɔnɔ ye fo ka taa se a bɛɛ sali ma mais n'i sara a t'i ka filiya sigi parce que a cɛ t'i ye sariya la fana fɛn min bɛ haramu ye ni muso tɔw cɛ o haramuyalen don i n'a cɛ a ti bɛn silamɛ ka se yɔrɔ o yɔrɔ walimuso ko la i n'i muso furu salen bɛɛ ten de i ka so a bɛ se ka ɲɛ muso in ka to du kɔnɔ baasi foyi t'o la ni o ti tɔɔrɔ se muso in ma baasi t'o la mais a cɛ tɛ ni cɛ sara a ka kana filiya sigi kɔni o tɛ se fɔ la o n'a sara kɔni i cɛ tɛ ka ban i bɛ taa filiya jumɛn sigi o la o y'o bannen ye. an balimamuso dɔ ko cɛ dɔ y'ale ɲini furu la
k'ale ko cɛ ma n'i ye ne ɲini furu la i ma fili i ma fili sabula ne ye muso ye ka ala ne da ne ma jɛnɛya kɛ ko cɛ ko baati n bɛ kɔrɔ de ɲini o la n'i sɔnna n bɛ sanu muso ye hakɛ in d'i ma ala ka kɛra ale sɔnna furu in ma mais a ka fɔ la ko olu taara dabali de kɛ k'ale sɛgɛn a cogo la komi kabala da cɛ ma se a ma ale yɛrɛ b'a dɔn dabali de don cɛ y'ale sɔrɔ o cogo kelen na wa ale ye sanu in minɛ ala n'a kɛ cɛ fatura sisan ale hakili sɔrɔ walima ale donna ansar la ka tiɲɛ ye ale y'o sanu in minɛ cɛ la o nkalon in kan yalima k'ale b'o segin joli ma sisan cɛ tiɲɛta ba wa walima mun don ale silamɛ o cogo de lahara an b'a fɔ a k'ala yafa deli an b'a fɔ a k'ala yafa deli parce que jɔn bɛ jurumu kɛ jɔn bɛ ala kota jɔn bɛ wale jugu kɛ kuma dɔw la ka sɔrɔ i t'a dɔn mais n'i y'a dɔn n'i seginna i kɔ ala ye layidu di kuranɛ kɔnɔ ko n b'i yafa o b'a sɔrɔ fɛn dɔw tɛmɛna ka ban إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب ala ko ne ka tuubi bɛ mɔgɔw de ye minnu ye wale jugu kɛ ka sɔrɔ u t'a juguya dɔn mɔgɔ tɛ wale jugu kɛ fiyewu ka sɔrɔ i t'a dɔn kuranɛ kan dɛ k'a fɔ a ye wale jugu kɛ ka sɔrɔ a t'a dɔn o tɛ dɛ mɔgɔ kɛtɔ ka jɛnɛya kɔni kɛ i b'a dɔn n bɛna min kɛ nin man ɲi mais ko bi jihalatin a juguya ye joli ye ne ala bolo jɛnɛyakɛla bɛ ne ala bolo cogo di u kun t'o dɔn tuma minnu nana dɔn u ko ala ne tɛ segin nin ɲɔgɔn wɛrɛ kan ko o yɔrɔnin bɛɛ u b'a fɔ ne bɔra a la ko n b'i yafa olu ma muso in fana ye nin kɛ tuma min na a ka kuma na k'a fɔ ne ye npogotigi ye cɛ ma deli ka se ne ma cɛ kɔni ko ni ne y'i sɔrɔ ten kɔni n bɛ nin sanu hakɛ d'i ma cɛ y'a sɔrɔ ten nka ja ale kun tɛ ten u ye ko dɔw de k'a la k'a kɛ ten ɲininkalikɛla ka fɔ cogo la mais muso yɛrɛ y'a dɔn ale kun tɛ ten nka ko dɔw bɛ se ka maa kɛ ten ɲankuma ko cɛ y'a sɔrɔ fana a bɛ min fɛ a y'a sɔrɔ ten ka sɔrɔ o yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye kuma na o ye jafa ni jafa ye jafa ni jafa fɛn o fɛn mana sɔrɔ o la o ye haramu ye mais a ko a kun t'a dɔn mais bi a nimisara nka cɛ yɛrɛ fatura ka ban o kumana muso de bɛ ɲininkali kɛ sa a bɛ sanu in di tiɲɛtalaw de ma wa a taara a b'a kɛ cogo di sisan ale yɛrɛ bɛ tiɲɛtalaw la o ni denba ni cɛ o yɛrɛ bɛ tiɲɛtalaw la mais hali ni sanu segira o t'a datugu sabu jafa de kɛra a kun fɔlɔ ye cɛ kɔndana ko min don jɛw tɛ sanu ko ka dɔgɔ o la sa o sanu tɛ nisɔndiyara n ye n ka fɛn sɔrɔ hɔn ye wa ja a ma sɔrɔ i y'a dɔn muso an b'a fɔ i k'ala yafa deli ka tuubi ka segin i kɔ n dalen b'a la i seginna i kɔ ni nimisa min ye bi ala bɛ nimisabaw fɛ a bɛ yafu tuubi ka segin i kɔ ni ala sɔnna ala b'i fara jɔ ɲumanw kan amin ɲininkali 24 an balimamuso dɔ bɛ yen ko ale bɛ degun bakɔrɔ bi ka sababuya kɛ jumɛn ye ko a cɛ bi ale kɔn sanga ni waati bɛɛ tuma dɔ a bɛ cɛnimusoya dilan tigɛ a la kalo 3 walima tuma dɔ la ka taa kalo 3 yɛrɛ ye ale b'a ɲininka ko n ye mun kɛ a ti foyi fɔ olu mɔgɔ 3 de bɛ a cɛ in kun o tuma na ko o kɔni degunba de kan bi ko cɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan ko ladilikan bɛɛ b'i fɛ i k'o kɛ an bɛ se ka min fɔ o la comme ni cɛ yɛrɛ tulo b'a la cɛya ye gundo ye nka gundo tɛ maa ni muso cɛ muso 3 b'a kun
kelen de bɛ ka plain ye ko a bɛ to ka dilan tigɛ ale la kalo 3 a tɛ s'a ma bon mais ni bana don sariya la cɛ ka kan ka kuma n'a muso ye ni dekun fana don fɛn dɔ tɛ bana ye mais dekun don ni dekun bɛ yen a ka kan ka kuma n'a muso ye aja i mana mɛn nin bɛ ka kɛ ne yɛrɛ lahalaya de bɛ ta bi fɛn don a danaya ka gɛlɛn mais ala b'a gundo dɔn ni muso kɛra 2 ye ka kɛ 3 ye kaban n'i ko dɔ ma nin dekun in bɛ n kan o t'i da la o hali n'a dara la n'i taara yan fɛ a b'a fɔ a ye ne nɛgɛ de a bɛ ten de mais kalo 3 ka ca ni bana tɛ ni bana tɛ mais ni bana don fana sariya b'a ɲini cɛ fɛ i muso sigi a ka kuma ne man kɛnɛ n bɛ ka fura kɛ ni lafiyara waati minnu na an na gɛrɛ ɲɔgɔn na ni tiɲɛ don ala b'a dɔn tiɲɛ don foyi t'o la mais mɔgɔ b'i ka denbaya dɔn kosɛbɛ ni bana don e yɛrɛ y'a dɔn bana don i ye furaw k'a la i sen tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i muso minnu n'i yɛrɛ sigan b'u ka kocogo la u labila n m'a fɔ i k'u jagoya labila dɛ ka t'u ka minɛnw cɛ ka fila taa ka so ayi a wele k'a sigi muso ne bɛ taa bi n ye furaw kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n jigi ma tigɛ ala la nka ma n yɛrɛ sɔrɔ kuma na gundo la ne kɔni bɛ yafa i ma kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la n jɛn'i ma ala yɛrɛ kama t'a lajɛ i ka cɛ wɛrɛ ɲini a banna ni muso min ko ne na ala minɛ i kunna ten o musow bɛ yen i n'olu tɛna débrouiller nka n bɛ fɛ ka kuma surunya ni min ye muso in ka plaigneli k'a fɔ cɛ bɛ kalo 3 kɛ a tɛ s'a ma o kɔrɔ ye kalo 3 kɔfɛ tuma dɔw la a bɛ s'a ma o kɔrɔ ye bana tɛna kɛ n'a sɔrɔla a kɛn bɛ ka muso in tɔɲɔ a k'a dɔn a ka seli n'a ka sun o jɔyɔrɔ ka dɔgɔ o sara la lahara dɛ wulibali don dɛ wulibali don dɛ muso tɛ yen ko an k'a tɔɲɔ la cɛ i ye hɔrɔn ye cogo min na waliden fana ye hɔrɔn de ye a silamɛw a y'a janto nin yɔrɔ in na dɛ wallahi muso tɔɲɔnen bɛ du o du kɔnɔ min m'i farati i ka bato kɔni tɛ o t'i minɛ o ko tɛ o hali i ka ɲɛnɛmaya i ka du bɛ nagasi a kama bilahi ne ye nin fɔ ansaruw ye siɲɛ caman a y'a janto muso mara cogo la a kana sɔn fiyewu ka se to a ye muso ka tɔɲɔ a kana kɛ a bɛ garisɛgɛ gɛlɛya a b'i ka ɲinifɛnw dɛsɛ ka sɔrɔ n'ala ma far'i kan i tɛ lahara sɔrɔ nin bɛɛ b'a la c'est à dire ala jan bɛ fitininin na quoi o de la i m'a ye alakira sɔlɔ silam a ka denbaya ka wasiya bɛɛ kira bɔnnaw bɛɛ u ye wasiya min gɛlɛya u denw ma u satɔ bɛ wasiya fɔlɔ min fɔ ko i bɛ min s'a fɛ ka n'o tɔɲɔ fiyewu o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye c'est à dire i bɛ se min na ka n'a tɔɲɔ fiyewu kira somɔgɔw minnu bɔra min na min bɔra min na nin de y'u ka wasiya ye sabu ka d'a kan e bɛ se min na kaban ala de y'i s'a la n'i y'o tɔɲɔ dɔrɔn ala min y'i da ka se d'i ma o ala bɛ s'i la ala mana fitinin ni tɔɲɔlen ye o ti bɛn ala ma fiyewu a y'a janto nin na
musow bi du caman kɔnɔ a du caman halakira bilahi muso tɔɲɔ b'a la a fanba y'o de garisɛgɛ bi nagasi foyi t'i sɔrɔ domaw b'u ta kɛ moriw b'u ta kɛ saraka bi bɔ kuranɛ bi jigin a bi dɔ fara sɛgɛn kan ni mɔgɔ tɔɲɔnen b'i bolo a man ɲi dɛ musow bi ten mana an b'a fɔ an balimakɛ ye kalo 3 ka ca ni bana tɛ o ka ca nka n'o y'i ka laada yɛrɛ ye ayiwa i n'i ka denbaya bɛ se ka kuma a bɛ deli o la a bɛ deli o la bɛɛ n'i ka cogo tɛ yan nka n'a sɔrɔla i b'a ka su de janfa musotɔ ninnu ye i ka seli ni sun tɛ se k'i tila lahara dɛ kuma suruma y'o ye nka muso fana cɛ bɛ taa kalo 3 kɛ tuma min na k'e yɛrɛ to yen e yɛrɛ kan k'a jira ko i bɛ yen bari ti ta o kamalenkɔrɔ bi nɛgɛn de k'a bɔ a dana bolo ka pewu k'a k'i sago ye ɔnkɛ a bɛ nɛgɛn dɛ cɛ bi nɛgɛn de hali min man d'a ye a b'o kɛ o ti ɲɛ ni muso yɛrɛ ma sabali nka ni cɛ y'a kɔ don e yɛrɛ b'i ka dɛbɛ sama ka t'o fili kɛnɛ ma an n'a fama dɛ maa ti maa dege cɛ nɛgɛn ko la yɔrɔ bɛɛ n'a cɛ nɛgɛn ka don a b'a janto nin fana n'an baw nin ye cɛ dɔ ye k'ale ye muso dɔ furu siri o cɛ dugulen na furu sirila bɛnkan kan ale ko muso ma wa kalo kɔnɔ siɲɛ 1 n bɛna i fɛ yan bɛɛ kɛra kan furu sirilaw kan ko laban in na ko muso nana muruti pewu ko kalo 1 ka jan ale ma cɛ ko yalima ale ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sisan furu bɛ dafa walima bolo a ti dabila dɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 1 na u t'a kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 2 ye o cɛ ka dɔ bɔ muso ka dɔ bɔ ɔnkɛ o y'a kɛcogo yɛrɛ ye e ka dɔ bɔ nin ka dɔ bɔ o bɛ bɛn a b'a kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 2 ye o ka ɲi naam ɲininkali saba ani wɔɔrɔnan walima ale cɛ muso dɔ n'a sɔrɔ a cɛ man kɛnɛ a ka i damu ta ni cɛ wɛrɛ c'est-à-dire ni i ka bamanan ye bila o caman na par exemple sisan cɛkɔrɔkɛ banana dilanna bana ye kɔrɔkɛ sɔrɔ walima dɔgɔkɛ sɔrɔ an ka kɛ kɔrɔkɛ bana nabi a ti bɛn o ye an ka laadakɔrɔ dɔw don du dɔw kɔnɔ a bɛ kɛ an ka yɔrɔ dɔw mɔgɔw b'a kɛ bon mais a bɛɛ ye lamɔ de ye c'est-à-dire u kɔrɔkɛ kɔrɔba mana muso furu a ka ca la a bɛ na o siraw de kan kosɛbɛ ale si bɛ kɔrɔbaya bon ka sɔrɔ muso denmisɛnnin dɔw b'a kun muso denmisɛnnin minnu b'a bolo i n'a fɔ naaninan ninnu ɲɔgɔnnaw an ka laada la o bɛ ta cɛ fɛ tuma min na o b'a sɔrɔ si janfara si bɛ se yɔrɔ dɔ la ayiwa mɔgɔw dacogo tɛ kelen ye ala fɛ mais laada yɛrɛ la kɔrɔ ti tɔ to foyi la alors kɔrɔ nana nagasili kɛra i dɛsɛra bon sisan sariya olu ka laada faamu bɛ mun ye ni ne dɛsɛra muso laban bɛ bɔ de o tumana pour que muso kana bɔ ka taa tulo kɛ kɛnɛ ma ka den wɛrɛ don a ka du kɔnɔ min tɛ faso den ye o tumana a bɛ fɔ i dɔgɔkɛ ye ko i kɔrɔkɛ dɛsɛra ko a muso sirili kɔrɔ o tumana kɛlɛ tɛ kɔrɔkɛ fɛ dɔgɔkɛ fana t'a ta kɛ kɛnɛkanko ye waati dogolenw na dɔgɔkɛ b'a den ka don kɔrɔkɛ muso fɛ yen nka bɛnkɛ b'a la du kɔnɔmɔgɔ bɛɛ b'a kalama lamɔ kama a kuma tɛ mɛn kɛnɛ ma fiyewu nka muso in bɛ to cɛ in a kɔrɔkɛ in bolo toujours a bɛ kɔrɔkɛ in de ka baara bɛɛ kɛ a bɛ jate kɔrɔkɛ muso de ye mais sufɛ walima waati dogolenw na a dɔgɔkɛ b'a den ka na muso in fɛ yen du bɛɛ b'a kalama maa ti bɔ n'a ye mana den minnu mana sɔrɔ toujours o bɛɛ bi danbe ka taa kɔrɔkɛ ma parce que kɔrɔkɛ muso don
mana kana bɔ ka taa jɛnɛya kɛ ka du tɔgɔ tiɲɛ o tuma na u b'a ko dilan u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ den min mana sɔrɔ a bɛ faso den a ti bɛn sariya la a ti bɛn haramu don hali n'o y'a sɔrɔ a tun b'o don dilan silamɛya nalen ni ko faamuna sariya ka bolo kan a ti bɛn ala sago a ti bɛn. ɲininkali wa ani wolo filanan an balimakɛ dɔ ko ale fa n'a ba kɔni bada mankan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka toujours ale bɛ se ba la ale bɛ taa ba fɛ ko ba sabali ko ba bɛ kan d'ale ma ko i da in b'i se kungo ma i n'i ka daja bɛɛ i b'i da bɔ ne ni i fa cɛ la vraiment u ka kɛlɛ a b'ale ko jugu ko mɛ n'a k'ale bɛ kuma ba fɛ ko ba ka sabali ko mɛ b'a k'ale bagaba ni kuma modèle ninnu ye k'ale den tɔgɔ ye ale ka kɛta ye jumɛn de la sariya ka wele la. Oui, bon, a ka baara ka ɲi mais n t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na parce que ni ba ko i dabɔ ne ni fa cɛ la a bɛ sɔrɔ ale bɛna n'a ye nacogo dɔ de la o n'o tɛ n ba sabali i b'i ba sabali den ɲuman b'a ba sabali den ɲuman b'a fa sabali o tɛ baasi ye o ala ye du garisɛgɛ la sisan ninnu kɔrɔla ka ban ayiwa e min hakili ka ɲi dɔɔni e de bɛ se ka ninnu fila bɛɛ dɛmɛ sa cɛkɔrɔba degunnen don du musaka b'o kan o fara n b'o o ka hakili kan muso wɛrɛ b'a kun o yɛrɛ bɛ ka ko d'a kan kumana cɛkɔrɔba hakili kɔni a sɛgɛnna sa o kumana ni den ɲuman bɛ yen fa o ba o e de b'u bɛɛ dɛmɛ sa o tɛ baasi ye nka n'i taara min fɛ yen ko i bɛ jalaki yɛrɛ bɛɛ di o ma n'o ma sɔn jalaki ma i bɛ jo dɔ d'a ma tari i na sa a kɔrɔ o fana bɛ bɛn o tumana n b'a fɔ den ye n'a sera a ba nɛgɛnko la o ka ɲi kosɛbɛ nka ni ba ko a b'a gɛlɛya a fana ka segin a kɔ ala sago a sago. ɲininkali wa ani seginna an balimamuso dɔ ko ale tun ye darija sɔrɔ waati dɔ la fariganw ni nafolo kasaraw ni fɛnw u ba o don ma nɔgɔ ba in ma ale taara juru dɔ ta ba in fɛ ka a yɛrɛ ka furakɛ ka daga in kɛ ka bɔ a kan ala nana kɛ ba in fatura ala ka ale dazu bɛɛ lajɛlen na sisan nɔgɔya kɛra ale la o kɔrɔ dɔɔnin b'a de kun sisan a ko yalima a bɛ daba la ale ka ba ka juru in sara den tɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa cɛnta den tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko yɔrɔ de ka taa juru sisan. ne ye juru ta ba fɛ ni ba ka juru bɛ e la ni ba fatura ka den o den balolen to olu bɛɛ de ka juru bɛ e la sa o parce que jagoya ni ba ka juru ni ba ma jan kɔ kɔni juru de don o tuma na ni ba sara ka sɔrɔ a ma jan kɔ mais ni ba jɛn'a kɔ o y'a bannen mais ni ba ma jan kɔ fo a sara k'a jurulama to sariya la juru de b'i la koyi i b'a sara maa o maa b'i ba tiɲɛ ta a bɛ tila bɛɛ ni o de cɛ parce que i ba ta don e ta tɛ a bɛ sara dɛ hakɛ yɛrɛ don. an balimamuso dɔ ko olu muso fila de b'u cɛ kun nka ko cɛ in tɛ ladiri tile kelen sabula bada a to ka fɛnw di ale ma a ti foyi di ale sinamuso ma k'ale ko a ma karisa ɲuman ne ye cɛ jira n'i bi dɛmɛ kɛ n'i bi dɛmɛ kɛlen don a ɲɔgɔn di sinamuso ma ko cɛ kɔni ma ko fara la ko tigɛ sira la ni i t'a fɛ n'i ye min di ma a segin ma yalima k'i b'i n'o fɔ ale cɛ ye nin cogo in na a ka nin cɛ la k'a kulubali bi ma ala y'ale sigi. Ouais, bon, ne hakili la cɛ ladiribaliya kɔni an y'o fɔ ni muso kɔni b'i bolo sariya la min ɲininen don o ye ladiriya de ye ala yɛrɛ ko n'a tɛ se ka ladiriya dan kelen ma o la ni cɛ ma ladiriya an tɛ se ka foyi fɔ cɛ ye a ka kɛ ladiri ye kɔ mais a bɛ min da ale kɔni ma ale b'a ta minɛ o y'ale ta de ye o ale ka foyi t'o la o bɛ cɛ ni ala de cɛ. ɲininkali bi sabanan an balimamuso bɛ ka ɲininkali min ye ko ale denmuso dira cɛ dɔw ma ko cɛlala nana ka na denmuso lasegin olu ma o kan to ko denmuso in a tɛ se foyi la a se guwala a se tobili la o tuma na anw tɛ se k'a dɔn ale kan ko fa ko o tuma na ne t'i di cɛ wɛrɛ foyi ma o kɔnɔna de la ko denmuso in nana garisɛgɛ bɔlɔnfɛdi la ko fa ye ale ni den bɛɛ gɛn muso ka ɲininkali ko yalima ale cɛ ka baara ye a jalaki walima a jalaki. nin tɛ se ka faamu parce que cɛ de nana n'a ye ko a tɛ se tobili la mais ni fa ko a t'a di cɛ wɛrɛ ma o ye fa jalaki ye yan'o cɛ fa tun t'a dege tobili la sisan sa ka sɔrɔ k'a di dɔ ma mais fa k'a fɔ ne t'i di cɛ si ma
est-ce que a nakan ye nin yɛrɛ ye ne t'i di cɛ si ma fa k'o fɔ k'a sɔrɔ a nakan ye tobili ko ye cɛ dun musow bɛ ka tobili kɛ u t'u denmuso dege tobili la joona yanni cɛ wɛrɛ ka na mɛ n t'i di cɛ wɛrɛ ma o ni nin jaabi fana man surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɛ nka n'a sɔrɔla a jaabi yɛrɛ don i fa ka kan k'i di cɛ wɛrɛ ma n'a m'i di cɛ wɛrɛ ma i yɛrɛ kun kan ka cɛden ɲini k'i fa to yen i fa dɔgɔkɛ minnu bɛ yen walima i ba balima minnu bɛ yen n'o y'i bɛnkɛw ye ka t'i kalifa o dɔ la o k'i di cɛ wɛrɛ ma nka i ye tulo min kɛ o b'i ni ala cɛ koyi o kɔni o jo sin dɛ aha i ye tulo min kɛ fo ka den sɔrɔ parce que anw bɛ den sɔrɔ ko de kɛ koba ye n'o tɛ tulo de bɛ jate quoi den b'i bolo sariya t'o juger sariya bɛ jɛnɛya de juger mana i ye jurumu baara minnu kɛ o b'i ni ala cɛ dɛ fa fana jalakilen don i y'a fɔ cogo min na n'o ye tiɲɛ ye fa yɛrɛ bɛ jurumu dɔ sɔrɔ o nka e yɛrɛ ta dafalen bɛ d'i ma aha n'i ye tobili ko in dɛ n'i ye tiɲɛ ye fana e jija i ka tobili dege i k'i dege tobili la ne hakili la o man ka kɛ ko gɛlɛnba ye ten kosɛbɛ aha ɲininkali bi saba ani kelen na ko olu bɛ dɛmɛ ɲini e fɛ ko jinɛ bana bɛ to ka mɔgɔw bi an ka lajɛba kɛnɛ ninnu kan a dɔw la olu bɛ surasi yasini bɛɛ kalan ka ban ka surasi jini bɛɛ kalan ka ban o bɛɛ la kolokoto jinɛ t'u la o ye mɛ se ka jatigiw ma wa min bɛ jinɛ hakili jinɛ ka bɔ an ma min bɛ fɔ jinɛ bɔ mɔgɔ la ala kira ye min fɔ an ye sɔrɔ silam o ye atalakurusiw ni lakaja kumu de ye mɛ kalanbaa fana b'a la dɛ e yɛrɛ min bɛ k'a kalan i bɛ cogo di ye i b'a kalan min na o tɛ ye jinɛ ye wa ko in ka ca koyi n'o tɛ n'a kalanna yɔrɔ min na a k'an ka nafa ɲɛ anw tɛ dɔwɛrɛ dɔn a n'o kɔ koyi n'anw y'i kunkolo minɛ anw tɛ foyi fɔ a la lakaja kumu ni ayatal kursi ko kira y'o min to an bolo an b'o de dɔn nka jinɛ kuratigi minnu nalen don ko k'u ni jinɛw bɛ kuma k'u bɛ jinɛw minɛ ayiwa olu y'a dɔnnibaa bɔ anw ka dɔnni ma se olu ta ma ala kira ka dɔnni danna yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam n'o y'o di an ma ayatal kursi ni lakaja kuma anw b'o kan n'o tɛ a birobaw dayɛlɛlen don yan ko u bɛ jinɛ minɛ ko jinɛ bɛ kuma ko a fana olu ka baara de don k'u ti misirukiya kɛ sisan a yɛlɛmɛna k'u bɛ baara k'i ye k'i bɛ wari sɔrɔ ko nka k'olu ti mɔriya kɛ dɛ nka u bɛ baara kɔni kɛ i bɛ wari sɔrɔ n ko tiɲɛ bɛ tila ka bange nin bɛɛ kɔfɛ ala k'an dɛmɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ na kelen kelen. ɲininkali bi saba ani kelen na nin ye an balimamuso dɔ de ye ko cɛ dɔ nana ka furu ɲini a yɛrɛ fɛ a y'a yɛrɛ wele ko silamɛ tuma min na furu kɛra ale y'a sɔrɔ ani silamɛya cɛ a ka jan jɛgɛjɛla ni baji ye a tɛ sun a tɛ seli k'ale k'a fɔ karisa o mana kan ka jɛgɛ ka tila o kɔnɔ o tuma an ka furu in jɔ ko a ye tɔɔrɔ diya bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin ale ma ko hali ale bɛ du min kɔnɔ k'aw bɛ gosi ale la o yɛrɛ k'i bɛ mun fɔ cɛ in kan ka sanga a ka jansago ma ka ɲɛsin ale ma. ale ka kuma a n'a ka ɲininkaliw u bɛ ɲɔgɔn jɛ kosɛbɛ dɛ cɛ y'i furu ko silamɛ don i y'a sɔrɔ silamɛ tɛ e bɛ fɛ k'i furu e bɛ ɲininkali de kɛ sisan n'i bɛ bɔ kafiri kunna walima n'i bɛ to a kunna e ko a bɛ ka k'e tɔɔrɔ kun fɔ ka du bɛɛ minɛ e la o tuma e t'i fɛ ka bɔ dɛ olu ka jan ɲɔgɔn na sa dɛ ayiwa o fɛra n'i t'i fɛ ka bɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka cɛ in karaba k'a kɛ silamɛ ye k'a bila ala ka sira kan an b'o dugawu kɛ ni ala y'an dɛmɛ k'o minɛ o tuma na an bɛ dugawu kɛ fana ni o minɛna n'a kɛra silamɛ ye an dalen b'a la i ka kan ni hakɛ min ye silamɛ ɲuman b'o dafa furu la inshallah. ɲininkali bi saba ani sabanan nin ye cɛ dɔ de ka jɔ ko muso dɔ ye nkalon da olu la k'olu maa 12 jiginna kan jɛnɛya sira kan o ye kiiri ninnu ka taa polisi la o polisiw ye o cɛ 12 in minɛ k'u datugu kaso la sɛgɛsɛgɛli jɔra sen kan tuma min na a nana sɔrɔ nkalon de don olu bila muso bɛ nkalon tigɛ ka da olu cɛ 12 in na dugu mɔgɔw jɔra dɛmɛ ɲini kan muso in fa ye dɛmɛ dɔ bila ka na o dɛmɛ kɛsu kɔnɔ ko dugu o pɛsɛn kan t'a fɛ sabula i denmuso in nkalon tigɛ ka da mɔgɔw la
ma ko o ye banko ale fa ka nafolo walima a ti banko fa yɛrɛ ma tigɛ fo denmuso de ye nkalon tigɛ k'a da mɔgɔw la o ma kɛ tiɲɛ ye k'u banna fa ka dɛmɛ na dugu foroba kɛsu kɔnɔ dɛmɛ sira kan misiri dɔ walima ma ɲɔgɔn na. a bɛ sɔrɔ u mago ma s'a ma kɛ n'u mago ma s'a ma o t'a bannen ye n'u mago sera a ma u b'a minɛ o u b'a minɛ dɛ. ɲininkali bi saba ani naani na ko haut conseil islamique jɔyɔrɔ ye jumɛn ye bi ko n'i ye jateminɛ kɛ mali silamɛw ko u bɛn tɛ kelen kan fɔtaw tɛ kelen kɛtaw tɛ kelen u bɛ ɲɔgɔn bunja sama ni waati bɛɛ ko haut conseil islamique jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o la n'olu jɔyɔrɔ yɔrɔ ko famaw ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o bɛnbaliya in na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ kɛra ten sa i ka kuma. oui mais ale ye ɲininkali kɛ yɔrɔ min na ne ti faama ye anw jɔyɔrɔ ye min ye o ye ka ala ta lase de ye bon au conseil islamique ye faamaw ka tɔn sigilen de ye ayiwa ne yɛrɛ ye a président danga ye ni kibaru min bɛ silamɛw bolo ka se faamaw ma o bi tɛmɛ anw de fɛ o conseil islamique la ka se faamaw ma ni kibaru min fana bi faamaw bolo ka se silamɛw ma o bi tɛmɛ anw de fɛ o conseil islamique la ka se silamɛw ma o conseil islamique ka baara ye nin de ye o conseil islamique tɛ diinɛ ye o tɔn de don diinɛ bɛɛ silamɛya taabolo bɛɛ b'a la o ye o conseil islamique ta ye bon faamaw ta n tɛ faama ye n tɛ se ka fɛn f'o la nka n b'a dɔn kɔni silamɛya kira y'a fɔ a ko waati dɔ bɛ se foyi tɛ to silamɛya la a tɔgɔ kɔ wa foyi tɛ to kuranɛ na a bɛ papiye kan kɔ ko o tuma karamɔgɔw de ye ala juguw ye dugukolo kan n'a ko karamɔgɔw a bɛɛ ko tɛ a bɛɛ ko tɛ fitinɛ bɛ bɔ olu de yɔrɔ wa a balaw bɛ tila ka segin olu de ma ni kira ka kuma bɛ sabati kɔni an filɛ cogo min na sisan o de bɛ kɛ o ne hakili an ye mawuludu ko kuma de fɔ sisan n'u ye mawuludu yɛrɛ lajɛ kira yɛrɛ bangenen silamɛ dɔ k'o kɛ kɛlɛ ye i y'a dɔn o bɛ maa kabakoya kojugu u ka karamɔgɔba yɛrɛ dɔ kumana ko nin ye karamɔgɔba ye f'a hinɛ bɛ don i la i bɛ ka min fɔ n'a tɛ ka fɔ ala kama dɔrɔn ala t'i bɛɛ sababa ma fiyewu a ye mawuludu sabote k'a kɛbagaw sabote ka taa fɔ yɔrɔ jumɛn ko ale b'a filɛ nansaraw ka baara de nansara ladege ko nansaraw de ye isa bangeni kɛ fɛti ye ko ni maa min ko i bɛ kira ka mawuludu kɛ ko i bɛ nansara ladege la mɛ nin karamɔgɔba in ale sera ka ɲinɛ kaida sariya yɛrɛ kɔ fo ka taa yɛrɛ bila nin mazaku in kɔnɔ nin bɔlɔnin ngoronin in kɔnɔ fo a hinɛ bɛ don i la ale ɲinɛna fɛnba de kɔ ale ye mawuludu dɔrɔn de ta ko an ye nansaraw ladege k'olu bɛ isa ta kɛ mɛ ale ɲinɛna seli ni sun kɔ kerecɛnw bɛ seli kira nana sɔrɔ u bɛ seli an dun bɛ ka seli munna an bɛ ka kerecɛnw ladege wa kerecɛnw bɛ sun muhamadu mustafa nana sɔrɔ kerecɛnw bɛ sun kira ye sun da yɛrɛw ma o tumana kira fana bɛ ka kerecɛnw ladege wa la ilaha illallah diinɛ in ti ban ta fo ka diɲɛ wuli ala kɛlen bɛ ka maaninw bila maabaw nɔfɛ u tɛ s'u la u tɛ far'u la o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye o conseil kana ɲininka o la faamaw kana ɲininka o la o y'an dilancogo yɛrɛ ye maanin fana tɛ se ka dɔn n'a ma maaba dɔ ta ba minnu ma fɛn kɛ fɔ olu ko o denw k'u sɛmɛ ba sɛbɛkɛla denw na taruw na yɛlɛ kɛw ni cogoya de ye nin ye o de la ne bɛ kuma musow fɛ kuma bɛɛ a ye sabali a y'a muɲu
a y'a cɛw bonya a y'a cɛw barika ɲini hali kafiriya la muso min sabalila olu denw de bɛ sanfɛ wulibali don dɛ o la an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye a ye sabali n'i ye tiɲɛ minɛ ka ban i tulo tɔ ci sa fɛn bɛɛ fɔra kira ma foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ kuma jugu la fo ka taa se ko halala tɛ billahi aliyil azim don nɛti kɔnɔ dɔrɔn don nɛti kɔnɔ dɔrɔn ko est-ce que kuranɛ ye ala kumakan ye n'i y'a ka kumaw lajɛ u bɛ fɛn fɔ kira ma a cɛ ka jugu mais olu t'a fɔ a ma dɛ olu b'u ka dalilu ta silamɛ yɛrɛ dɔw de ka sɛbɛnnen kan o de la américain dɔ ye film dɔ tourné silamɛw bɛɛ wulila ka muruti u ka jamana ko a ma ko non ko a kana yafa ɲini silamɛw fɛ a ko a tɛ yafa ɲini a ko ale tɛ yafa ɲini parce que ale ye fɛn o fɛn fɔ silamɛya ma ale fa ma kelen fɔ a ye a ba ma kelen fɔ a ye ale y'a bɛɛ ta silamɛw ka livre de kɔnɔ wa a bɛɛ livre b'a bolo fana a y'a bɛɛ da kɛnɛ kan ale ka sɛbɛnnen t'a la silamɛ yɛrɛw ye min sɛbɛn kira kan silamɛw ye min sɛbɛn silamɛya kan silamɛ livre nin kɔnɔ nin numéro in na ale y'a bɛɛ tɔmɔ silamɛw ka kuma na ale tɛ yafa ɲini alors a man ka yafa ɲini o a man ka yafa ɲini silamɛ yɛrɛw ye min da kira kan kira juguw tɛ se k'o da kan la ilaha illallah ne ye nin fɔ ye siɲɛ caman silamɛ yɛrɛw ye min da kira ni n ko silamɛw n kan bɛ a bɛ fɔ minnu ma silamɛw kɔ n'o tɛ Bukhari kɔnɔna lajɛ ani Muslim kumaw b'a kɔnɔ kira ma a dɔw ka bon hakili ma kumaw b'a kɔnɔ kira ma hali i t'a fɔ i jugu ma a b'a la alakira bi seli kisi nɛɛma b'a ma a bɛ hakɛ to a ka fini falen don fɛn jalan na fo an b'a Ayisata b'a a jira a la ko nin b'i ka fini na kira b'a bolo kɛ k'a saani ka bɔ a ka fini na seli la ne tɛ se ka se o kuma yɛrɛ ma ne tɛ se ka se o kuma yɛrɛ ma nin de b'an ka Sahihu Bukhariw ni Muslimuw kɔnɔ alors ni mɔgɔ min y'o ta a ka ko dilatɔ k'o k'a la n'a ko ko o ye kira dɔgɔya k'o ka yafa ɲini o bɛ yafa ɲini jɛni fɛ an yɛrɛ de m'a sɛbɛn wa ni balawu caman de bɛ yen c'est-à-dire bɛɛ tɛ se k'a dɔw fɔ maa ɲɛna fiyewu min fɔlen bɛ kira tun bɛ ta kira tun bɛ ta o la n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn min dara Mustafa ka jurumunda in minnu k'u b'a fɛ fɛ parce que selila caman bɛ yen yahudiyaw ni nasaraw de don mɔgɔ jigi tigɛlenw n'i ma don diinɛ na n ta tiɲɛna nka n dan tɛ ala la n dan tɛ kira la n'i ma don diinɛ na sɛgɛn bɛna fa surakaw bɛ wari bila ka na ani ala ko ye kelen ye wa ne b'i n balo yɔrɔ ɲini o da bɛ se ka di patron dɔ kɛn bɛ ka ne ta ji jukɔrɔ a bɛ wari di yan n ka dɔ fa nini n'o tɛ ne ka so t'i sara o da bɛ di an ka diinɛ zokolon bɛ nin de kan n'a bɛɛ jirali la n'ala ma far'i kan i bɛ bɔ silamɛya la ala ka labanko ɲuman d'a ma nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'an ka umalu ye baarakɛla ninnu mawuludu dugawu k'an ka ɲini minnu fɛ o de ye tentigi ninnu ye jidonna ninnu baarafingɛla ninnu gardiw sécurité nin k'an ka fo asara bɛ ala de bolo an b'a ɲini ala fɛ a yɛrɛ kama yarabi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ninnu de ye jama ɲɛmɔgɔ ye ala kira ko ten sayyidul qawmi khadimuhum ko ale ka jama maaba de y'a baarakɛlaw ye
olu de bi jidoni na sufɛ u bi jidoni na tile fɛ olu de bi kɔlɔsili la sufɛ u bi kɔlɔsili la tile fɛ fi sabilillahi ala kama o kuma na an bi dugawu k'u ye ala k'a n'u sutura ala k'a n'u wasa ala k'a n'u kɔrɔta ala k'an to u kama ala k'an to u kama ala ka ɲinifɛn bɛɛ d'an ma nin baarakɛla ninnu kama an ka balima minnu fatura mawuludu in na an b'a ɲini ala fɛ dayɔrɔ ɲuman bɛ ala bolo ala k'a d'u ma taamasiyɛn ɲuman don taamasiyɛn ɲuman don taamasiyɛn ɲuman don yarabi ala ka dayɔrɔ ɲɛ u bolo minnu man kɛnɛ ala k'u kɛnɛya minnu ka kɛnɛ ala ka n'u bana banabaatɔ minnu banna yarabi ala ka kɛnɛyaw di ala ka garisigɛw fɔni ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa an bi jamiya bɛɛ fo ansaru bɛɛ sara bɛ ala bolo nka nin dɔgɔkun in kɔnɔ a kana ɲinɛ dugawu kɔ dɛ dugawu ti biya wallahi dugawu ti biya dɛ nin kunkolo ninnu nana ala de kama yan u bɛ min fɔ ala ye yan ala bɛ sɔn an b'a ɲini ala fɛ jamana ala k'a kisi an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ nka ni mɔgɔ min ko i ti fara an na yarabi ala ka balaw jigin o kan an ye bɛɛ ɲini ni hɛrɛ ye nka ni maa min ko i ti fara an na yarabi ala ka balaw jigin o kan ala ka balaw jigin o kan yarabi ala ka balaw jigin o kan ala k'o kɛ ala kira bonya kama mawlidu bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin badew ni tun y'an ye ɲiningali ani jaabi kɛnɛ kan bangoni jaginɛbugu la Seyid Sharif Usman Madan Haidara ale ka so laadala san o san mawuludu kɔnɔ a bɛ nin kɛnɛba in sigi walasa ka ala ka jɔnw kunnafoni u bɛna ɲiningali minnu kɛ ani u bɛna diinɛ yɔrɔ minnu ɲɛɲini ka se ka o jaabiw di u ma ka deli ala fɛ faamucogo ɲuman ala k'o di an ma san wɛrɛ ta ala k'o yira an na ni ka an ka hamiw bɛɛ lajɛlen dilan ni alakiraba hɔrɔma ye ni mawuludu hɔrɔma ye ni mawulududenw hɔrɔma ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi Alakira Muhammadu alala Muhammadu nyomada Alakira Muhammadu Muhammadu nyomada